الروم آية 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1446, saharu jumadal ula, min ye hijiriya san kalo duurunan. Bi su in bɛ kɛ o fɔlɔ ye. Miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo 11na, bi su in bɛ kɛ o sabanan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون إلى آخر الآيات. هذا تسبيح منه تعالى لنفسه المقدسة. Nin ye subahanallahi fɔ ye ka bɔ Ala fɛ ya. وإرشاد لعباده إلى تسبيح وتحميده, ani n'a b'a ka jɔnw fana bilasira ko an ka la subahanallahi fɔ, an ka tanu في هذه الأوقات المتعاقبة, nin wagatiw la, wagati minnu bɛ ɲɔgɔn falen falen, komi wagati minnu bɛ aya kɔnɔ. دالة على كمال قدرته وعظيم سلطانه, wagati minnu n'u bɛ an kanda ka taa Ala ka sebaya ma, a n'a ka masaya bonyali. عند المساء وهو إقبال الليل بظلامه, ko an ka la subahanallahi fɔ wulafɛla wagati, wagati min ni su bɛ ɲɛsi n'a ka dibi ye. وعند الصباح وهو إسفار النهار عن ضيائه, ani sɔgɔma wagati, wagati min ni sɔgɔma fana n'a b'a a ka yeelen bɔ, ko an ka la subahanallahi fɔ nin wagatiw la. O de y'a to Ala ko فسبحان الله, seniya bɛ Ala ye, حين تمسون, wagati min n'a bɛ don wulafɛla la, وحين تصبحون, ani wagati bɛ n'a bɛ don sɔgɔmada la. Alimamu Kurtubi a ko kuma saba bɛ nin na dɔɔnikɛbagaw bolo. Kuma fɔlɔ laɲini ye mun ye? Sɔgɔma, Ala y'a ɲamariya an ka la subahanallahi fɔ wula fɛ, an ka la subahanallahi fɔ sɔgɔma. Nin ye tafsirila fɔlɔw u ka tafsiri ye. Kuma filanatigiw ko aya laɲini ye mun ye? Ko salli kɔnɔnaw la, k'an to salli kɔnɔ, an ka la subahanallahi fɔ, k'an to salli kɔnɔ, an ka la tanu, ko hadamaden bɛ subahanallahi fɔ minnu kɛ salli kɔnɔ, i bɛ tanuni minnu kɛ salli kɔnɔ, ko laɲini ye o de ye. Kuma sabanatigiw ko a ye nin aya ko a ye kɔrɔya kɛ ka taa farida saliw wagatiw de ma, komi n'o ɲɔgɔnna mafulana ka bɔ Ibun Abasi bolo, ko aya in kɔrɔya, a ye kɔrɔya kɛ ka taa awa farida saliw wagatiw de ma, komi tafsir bɛna kuma o kan tuma min. Ala ye nin sumarala in fɔ, summa itarada bihamdihi munasabata litasbihi wa huwa tahmid. O kɔfɛ, Ala nana a ka tanuni fana balami kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, a ka tanu fana subahanallahi fo in kɔfɛ, an k'a fɔ subahanallahi wa bihamdihi. O de y'a to hadisa dɔ nana, ciden ko ni mɔgɔ min ko wula fɛ subahanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, a ko n'i y'a fɔ siɲɛ 100, hari n'i ka junubu mise bɛ komi ji kanka de, Ala b'a yafi ye. Na cogo dɔ la, ni mɔgɔ min ye subahanallahi wa bihamdi, n'i y'a fɔ, mɔgɔ si ni baraji tɛ ɲa kiyama don min baraji b'i ta bɔ, fo ni mɔgɔ min y'a fɔ ka caya ka tɛmɛ i ta kan. Hadisa wɛrɛ nana, subhanallah, a ko kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani saqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Ciden ko kuma fila bɛ, kuma fila in ka nɔgɔ, fɔli ka nɔgɔ nɛn kan, kuma fila in ka di Ala ye, kuma fila in ka girin i ka baara mijani kɔnɔ. O ye kuma fila jumɛn ye? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. O de y'a to faga Ala ko walahul hamdu fi samawati wal ard, tanu bɛ Ala ye sankaba 7 la, tanu bɛ Ala ye dugumakolo 7 la. Ayi, huwa almahamudu ala ma khalaqa fi samawati wal ardi. Ala de tanunen don, a ye danfɛn minnu da sankaba 7 la, tanunen don o kan. A ye danfɛn minnu da dugumakolo fana la, tanunen b'o o kan. Summa qala taala, o kɔfɛ Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, wa ashiya, ani wulafɛla wagati, wa hina wa ashiya, ani sufɛla wagati, wa hina tujhiruna, ani wagati min n'a bɛ don tilegan kɔnɔ. Fal isa'u huwa shiddatu jalam ashiya. Ilisa'u kɔrɔ mun ye? Ni su dibi giriyara wagati min de, su kɔnɔna. Walijiharu quwwatu diya'i. Walijiharu, jiharu ye mun ye? Ni ewa yeele bɔra kosɛbɛ. Fa subhana khaliqu haja wa haja, seniya bɛ masa ye, masa min ye dibi in da ka yeele in da. Faliqul isbahi, Ala de bɛ dugu jɛ. Wa jailu layl sakana, Ala bɛ sufɛla fana kɛ sabati yɔrɔ ye ni hadamadenw bɛ sabata kɔnɔ. Kama qala, komi ni Ala ko wannahari ja jallaha, Ala ko ale kalina ni tilefɛla ye tuma min n'a y'a yeelen bɔ. Wallayli ja yaghshaha, ko a kalina ni sufɛla ye tuma min n'a y'a dibi don. Wa qala taala, Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, wallayli ja yaghsha, ko ale kalina ni sufɛla ye tuma min n'a a ka dibi ye datuguli kɛ. Wannahari ja tajalla, ale kalina ni tilefɛla ye tuma min n'a ka yeelen ye, n'a y'a ka yeelen bɔ ka yeeli kɛ. Wa qawluhu, ni Ala ko aya kɔnɔ yukhriju al-hayya min al-mayyiti wa yukhriju al-mayyita min al-hayyi. Bunkasir ko cogo di? Huwa ma nahanu fihi min qudratihi ala akhlaqi al-ashiya'i al-mutaqabilat. A ko nin ye de anw b'a kɛ ka ɲɛnamaya min kɔnɔ, Ala ye ko minnu da ni ko minnu tɛ kelen ye. Wa hadhihi al-ayatu mutatabi'atu al-karimatu, ni aya ba minnu filɛ ni Ala y'u tugu tugu ɲɔgɔn na, kulluha min haja namuti, a bɛɛ bɛ ni lahala de ka k'Ala ka sebaya yira. Fa innahu yuzkaru, yazkuru fiha khalquhu al-ashiya'i wa andadaha. Ala bɛ fɛnw dali de fɔ ani fɛn min a tana ye min ye, a b'o fana dali fɔ. Liyadullu khalquhu ala kamali qudratihi, pour que a ka danfɛnw kanda ka taa a ka sebaya dafali ma an k'o dɔn. Famin zalika, b'o kɔnɔ, ikhraju nabati min alhabbi, n'a ko yukhriju alhayya min almayyit, Ala de bɛ falenfɛn a b'a bɔ min alhabbi, kisɛ kɔnɔ. Falenfɛn filɛ, n'a falela, ale ɲɛnamaya de don, a bɛ bɔ fɛn kisɛ kɔnɔ, kisɛ min sulama don. Walhabbi min nabat, kisɛ fana jalen de don, a sulama de don, Ala b'a bɔ falenfɛn kɔnɔ, falenfɛn min ɲɛnama don. Walbayid min adajaz, Ala bɛ fan bɔ sɛfan sɛ kɔnɔ. Fa n'a bɛ bɔ sɛ kɔnɔ, fa in sulama de don, a bɛ bɔ sɛ ɲɛnama kɔnɔ. Wadajazi min albayidi, sɛ in fana ɲɛnamaya, sɛ in fana ɲɛnama, Ala b'a bɔ sɛfan kɔnɔ, sɛden ɲɛnama bɛ bɔ sɛfan kɔnɔ. Wal insani min an-nutfat yukhrij al-hayy min al-mayt, wo hadamaden ɲɛnamaya bɛ bɔ lawaji kɔnɔ, lawaji min sulama don. Wa nutfat min al-insani, n'a ko yukhrij al-mayyita min al-hayy, Ala bɛ lawaji fana sulama de don, Ala b'a bɔ hadamaden ɲɛnama la. Wal mu'min min al-kafir, mumini ɲɛnama de don, a ɲɛnamalen de don, Ala b'a bɔ kafiri la, kafiri ye su de maana la. Wal kafiri min al mu'min, Ala bɛ kafiri fana bɔ mumini la, kafiri sulama de don, Ala b'a fɔ a bɔ mumini la. Wa yuhyi li arda ba'da mautiha, Ala bɛ dugukolo fana ɲɛnamaya a salen kɔfɛ. Ka qawli taala, nin bɛ komi ni Ala ko masa min kɔrɔtalen don: wa ayatu lahum al ardu al maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu yakulun. Ala ko ale Ala de ye masa ye, ko ale ye dugukolo kɛ aw ma taamasiyɛn ye, dugukolo min n'a salen don, Ala b'a ɲɛnamaya ka fɛn kisɛw bɔ a la k'o kɛ falenfɛnw ye minnu n'a b'u dɔ dun. Ila qawlihi wa fajjarna fiha min al-uyuni, ka taa Ala ka kuma laban ni Ala de ye masa ye ni ye jiɲɛw fana bɔli dugukolo kan. Wa qala ta'ala, Ala ko masa min kɔrɔtalen don: wa tara li arda hamidata, Ala ko i bɛ dugukolo ye a jalen. Fa iza anzalina alayha alma, ni ne Ala ye ji jigi dugukolo in kan, ahtajat, a bɛ lamaga ni falenfɛnw ye, warabat, a bɛ bugun ka wuli. Wa ambatat min kulli jawjin bahiz, a bɛ falenfɛn kelen kelen bɔ, falenfɛn minnu cɛ ka ɲi. Ka taa aya laban: wa anna allaha yab'asu man fil qubur, Ala de ye masa ye n'a bɛ mɔgɔw kunu minnu bɛ kaburu kɔnɔ. Wa kazalika tukhrajun, aw aw fana bɛ bɔ kaburu kɔnɔ o cogo de la. O la an ko nin aya, Qurtubi ko tafsiri saba b'a la. An ko Ibn Abbas, a sabatira a bolo ko nin aya ye kɔɔriya kɛ ka taa farila sali duuru ninnu wagati ma. N'i ye Limam Qurtubi ta, u bɛ Bagawi, u bɛ Bunkasiri mɛn dafalen min tɛ Mugutasaru, u b'o yira i la. Ibn Abbas y'a tafsiri cogo di? Fa subhanallahi hina tumusuna, a ko o ye lagasara sali ye. Wa hina tusbihuna, o ye sɔgɔma sali ye, fajiri. N'a ko walahu alhamdu fi samawati wal ardi wa ashiya, o ye futuru ni safo sali ye. Wa hina tuzhiruna, o ye sali fana sali ye. Ibn Abbas a sabatira a bolo ko aya minnu kurana a ma farida sali duuru in wagati pɛrɛpɛrɛ latigɛ, komi hadisaw de y'u bange. A komi kurana ye kɔɔriya de kɛ ka t'u ma, kurana ye kɔɔriya kɛ ka taa farida sali duuru wagati ma aya minnu kɔnɔ, a dɔ de ye nin ye. Donc an ko ko tafsiri saba b'a la. An ko usuli tafsiritigiw ko ko Ala ka kuma ni maana fila saba nana kuma kelen aya kelen nɔfɛ, ni maana ninnu tɛ ɲɔgɔn wuli, Ala ka kuma fɛrɛlen de don, a b'a bɛɛ ta. Wala a bɛ komi aya in kɔnɔ, Ala y'a yamaruya sɔgɔma an k'Ala subahanallahi fɔ. ka tanu, wula fɛ an ka sumanali fɔ ka tanu. O de y'a to azkarul sabah wal masa Ala tanuni b'u kɔnɔ. Subhanallahi bihamdihi siɲɛ 100 a bɛ sɔgɔma azikaruw kɔnɔ, a bɛ wulafɛla ka azikaruw kɔnɔ. Donc aya in b'a ta sɔgɔma an ka Ala subhanallahi fɔ, wula fɛ an ka Ala subhanallahi fɔ ka tanu. Aya in b'o ta. Aya in b'a ta fana sali kɔnɔna na, farida sali kɔnɔna na fana an ka Ala subhanallahi fɔ. Subhanallahi fɔ bɛ farida sali kɔnɔna la, Ala tanuni bɛ farida sali in kɔnɔna la fana, a b'o fana ta. Aya b'a ta fana Ibn Abbas ye tafsiri min kɛ ko aya in bɛ kɔɔriya kɛ ka taa farida sali 5 in ka wagatiw ma, aya in b'o fana ta. Ala ka kuma fɛrɛlen de don, Ala ka ayaw fɛrɛlen de don. Ahan. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. يقول تعالى Ala b'a fɔ masa min kɔrɔtalen don, o min ayatihi a bɛ Ala ka taamasiyɛnw la, dalati ala ajamatihi wa kamali kudratihi, taamasiyɛn minnu bɛ Ala ka bonya dafali n'a ka sebaaya dafali yira an na. Annahu khalaqa aba'akum adama min turab, ko Ala y'a fa Adama da ka bɔ bɔgɔ de la. N'a ko min ayatihi a bɛ Ala ka taamasiyɛnw la minnu bɛ Ala ka sebaaya yira an na, ani k'a yira an na ko Ala kelen pewu de kan ka bato, foyi man ka bato ka fara kan. An khalaqakum min turabi, n'a y'aw fa Adama da ka bɔ bɔgɔ la. Summa antum basaru tantasiruna, o kɔfɛ Ala aw y'aw yɛrɛ sɔrɔ hadamadenw ye, ni Ala y'aw fana da ka bɔ Adama da k'aw cari dugukolo, k'aw jɛnsɛn dugukolo kan. Fa asulukum min turab, aw ka lesiri bɔgɔ de don, min y'a fa Adama Ala y'o da ka bɔ bɔgɔ de la. Summa min ma'in mahin, o kɔfɛ Adamadenw aw dara ka bɔ ji la, ji min n'a jasilen don, min ye lawaji ji fitinin. Summa tasawwara, o kɔfɛ o ji fitinin Ala y'a da ka sawuraw k'a la. Fa kana alaqata, o ji fitinin a kɛra joli ye, jolikuru. Summa mudghata, o kɔfɛ k'a kɛ sogobu ye. Summa sara ijama, o kɔfɛ a labanna k'a kɛ kɔlɔ ye. A bɛ damina lawajiyala de la. Ciden y'o fɔ hadisa salen kɔnɔ, tile 40 lawaji denso kɔnɔ, tile 40 wɛrɛ a bɛ kɛ jolikuru ye, tile 40 wɛrɛ a bɛ kɛ sogobu ye. Summa sara ijama, o kɔfɛ Ala ye a laban k'a kɛ kɔlɔ ye. Musakkalan ala sekilil insan, ni Ala y'a dila k'a bila hadamaden dilan cogo la. Summa kasallahu tilikal ijama lahama, o kɔfɛ ni Ala ye kolo ninnu da k'a kɛ hadamaden sawura la, kolo ninnu Ala bɛ kolo ninnu kolo in fana fɛɛrɛ bɔ ni sogo ye. Summa nafaka fihi ruha, o kɔfɛ a bɛ malikiya ɲamariya, a bɛ ni fiɲɛ k'a don den na denso kɔnɔ. Fayija huwa shamiyun bashir, hadamaden b'a yɛrɛ sɔrɔ, den b'a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna na, a bɛ mɛnni kɛ, a bɛ yeli kɛ. Summa kharaja min batni ummihi shaghiran da'ifal quwa wal harakat, o kɔfɛ a bɛ bɔ a ba kɔnɔ, a fitinin, a fanga lafulen don, a ka lamaga lafulen don. Summa kullama tala umuruhu takamalat quwahu wa harakatuhu, mais k'a to n'a si b'a kɛ ka janya ka taa, dɔ bɛ fara fanga bɛ dafa ka taa, lamaga bɛ dafa ka taa, Hata ala bihil halu ila an sara bayna almadaini wal husuna. Fo hadamaden bɛ laban a bɛ taama duguw ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ taama tanganaw ni tanganaw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa yusafiru fi aqtari al-aqlimi, a bɛ taama awa dugu misɛnninw fanw na. Wa yarkabu matna al-buhuri, a bɛ yɛlɛ bajiw kan. Wa yaduru aqtara al-ard, a bɛ munumunu dugukolo fan bɛɛ, dugukolo fanw bɛɛ. Wa yaktasib, a bɛ baara kɛ. Wa yajma'u al-amwala, a bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan. Wa lahu fikratun wa qawru, min ye awa ka miiri ni taasi o b'a la. Wa dahaw wa makaru, ani kow dɔ bɛ yen, ko minnu ye jatigɛ ko ye n'a b'o kɛ, ani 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 awa dabaliw fɛɛrɛtigɛw. Wa rayo, ani hakili. Wa ilimu, ani dɔɔni. Wa intisaw fi umuri duniya wal akhirati kullu bihasabihi, a bɛna yiriwa diɲɛ ko, diɲɛ dɔɔni ni lahara dɔɔniw la, a bɛna yiriwa. Wala hadamaden kɛlɛ kɛlɛ, i bɛ yiriwa duna dɔɔni la ni lahara dɔɔni la ni Ala ye hakɛ min k'i ye. Fa subhana man aqdarahum wa sayyarahum wa saqqarahum wa sarafahum fi fununil ma'asi wal makasibi. Seniya bɛ Ala ye, masa min ye hadamadenw latigɛ nin cogo la, k'u laban nin cogo la, k'u kolo, k'u yɛlɛma ka taa u ka ɲɛnamaya cogoya bɛɛ ma an'u ka baara cogo. Wa fawata bainahum fil ulumi wal fikra, ka hadamadenw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, k'u ka dɔɔniw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, k'u bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ni hakilinaw ni miirinaw ye. Wal husnu wal qubuhi, k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni ɲumanya ni juguma ye. Wal khina wal faqri, k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni ɛwa sebaya ni fantanya ye. Wa sa'adatu wa sagawati, ka hadamadenw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ni kunnadiya ye ani kunnangoya. Walihaja qala taala, nin de kosɔn ni Ala ko min ayatihi, a bɛ Ala ka taamasiyɛnw la minnu bɛ Ala ka sebaya dafalen yira n na, ani k'a yira n na Ala kelen pewu de kan ka bato, foyi man ka fara kan. An khalaqakum min turabi summa ija antum basaru tantasiruna, ni Ala y'aw da ka bɔ bɔgɔ la, o kɔfɛ aw kɛra hadamadenw ye n'a jɛnsɛnlen bɛ dugukolo kan, carilen bɛ dugukolo fan bɛɛ. An Abi Musa qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nana Abi Musa bolo ko Ala ka ciden ko Ala ka tanu na kisi b'a kan, inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jamil ard, ko Ala ye Adama da ni tɛgɛ fa bɔgɔ de, tɛgɛ fa bɔgɔ min bɔra dugukolo fan bɛɛ, a don bɔra dugukolo yɔrɔ bɛɛ. Fa jaa banu Adama ala qadri al ard, adamadenw nana komi dugukolo bɛ cogo min de. Jaa minhum al abyad wal ahmar wal aswad wa ma bayna zalik, adamadenw dɔw ye jɛma ye, dɔw ye bilenma ye, dɔw ye finma ye, dɔw bɛ finmaya ni bilenmaya ni ɲɔgɔn cɛ. Wal qabisu wat tayyib, hadamadenw ɲuman b'u la, juguman b'u la. Wa sahal wal hajanu, hadamadenw mɔgɔ nɔgɔn b'u la, mɔgɔ min ka ko ka gɛlɛn o b'u la. Wa bayna zalika, mɔgɔ minnu fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ o b'u la. Donc n balima, nin bɛɛ ye Ala ka sebaya ye. Ni o de y'a to u ko tawhid urububiyya mursadim mustalijim li tawhid uluhiyya. Ni hadamaden y'a dɔn ko Ala de ye nin dali kɛ ka nin sebayaw kɛ, a bɛ mun wajibiya i kan? Tawhid uluhiyya, i ka Ala kelen pewu bato. Wala mɔgɔ min tɛ Ala dɔn, a tɛ tawhidi dɔn fɔlɔ. Tawhid uluhiyya, ni mɔgɔ min t'o dɔn, n'i b'a fɛ a k'o dɔn, i bɛ tawhidi rububiyya i b'o de yira la fɔlɔ. I bɛ tawhidi rububiyya in de yira la fɔlɔ pour a na se ka tawhidi uluhiyya a na se k'o dɔn. A b'a hakili to. N balimaw, ka an b'a fɛ ka mun fɔ yan, an y'a fɔ an ko jamana in kɔnɔ a ka aqida kalan, tawhidi ka kalan jamana in kɔnɔ, diɲɛ fan bɛɛ tawhidi kan ka kalan dɛ. Mais janko an ka jamana in kɔnɔ sisan, hakilina jugu ni miirina jugu dama dama de farala ɲɔgɔn kan n'u bɛna jamana in kɔnɔ. A dɔw kafiru de b'u senkɔrɔ, kafiru de b'u senkɔrɔ. Jamana in bɛ lahala min na, fo an ka fɛɛrɛ de kɛ k'u ka diinɛ tiɲɛ, k'u ka diɲɛ tiɲɛ, k'u ka lagara tiɲɛ ou bien an ka fɛɛrɛ kɛ ka diina kɛlɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn joli bɔ an ka lafiya ni hakilinaw ɲininen don ni jamana in ye min b'a dɔn min t'a dɔn ni min bɛ da la min tɛ da la o de y'a to a bɛ jamana in kɔnɔ bi dɔw b'a fɔ k'olu ye firawuna ye hara minnu ye maraka ye a fɔli man d'an ye dɛ tɔnw bɛ marakaw dɔ bolo ko firawuna tɔn k'olu ye firawuna de k'olu bɛ firawuna ka diina de kan ko ala ma olu da ala ma sankaba da ala ma dugukolo da o bɛ jamana in kɔnɔ a tɔn bɛ jamana in kɔnɔ k'u dɔ la kelen kɛ ala ye k'u ko ko olu ka ala y'o de u fana b'u ka weleli de la sitiw de b'u bolo yɔrɔw jɔlen de b'u bolo nin ka fana jamana in kɔnɔ yan dɔw b'a na fɔ ko firawuna ta ko kɔrɔ ko an ka sagin ka t'o ma firawuna ka diina u bɛ jamana in kɔnɔ dɔw bɛ jamana in kɔnɔ ko kuran ni kuranna tɛ wa k'olu mako tɛ foyi la ko ciden ka hadisa ko tiɲɛ t'a la k'olu bɛ baara kɛ ni kuranna dɔrɔn de n balimaw ka ala nankariya ko ala tɛ yɛrɛ fewu hari diɲɛ kafiriw la malahida dɔrɔn de b'a kɛ almalahida olu dɔrɔn de a b'a fɔ ko ala tɛ u b'a fɔ olu ma malahida hari firawuna ka ala nankariya wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum juluman wa uluwa hari ni firawuna ko ala tɛ ko ale ye ala ye firawuna dusukun kɔnɔ a b'a dɔn ale ye ala a b'a dɔn ala bɛ a nankariyara de firawuna b'a dɔn ala bɛ de firawuna nankariyara de a y'a nankariya de ala yɛrɛ y'o o fɔ an ye a ko firawuna ka mɔgɔ banna ala ko ma a ko mɛ u niw kɔnɔ u niw dankɛnalen bɛ n'a ye ko ala bɛ minnu b'u fɔ ko olu ye firawuna k'olu bɛ firawuna diina de kan firawuna yɛrɛ b'a dɔn ala bɛ yen o a nankariyara de ɛ tuma min ni musa tun bɛ kuma la musa ko wa lagadi alimuta ma anjala haula illa rabbu samawati wal ardi basaira musa ko firawuna a ko wallahi e yɛrɛ y'a dɔn taamasiyɛn minnu bɛ ne bolo mɔgɔ si m'u jigin ni sankaba wolonfila tigi ala ni dugumakolo wolonfila tigi ala tɛ basayira ye fɛn dɔ i ɲɛ b'o la o ani firawuna tun bɛ ɲɔgɔn da de la kuma la mɛ firawuna m'a fɔ n t'a dɔn a ma fɔ n t'a dɔn a b'a dɔn a nankariyara de ɛ n ko ale de ko ko hamana ka etasi dila ale ko ale ka taa musa tigi ala lajɛ san jɔn y'o fɔ firawuna de y'o fɔ aw b'a fɔ ko aw bɛ ko firawuna diina la ko ala tɛ firawuna b'a dɔn ala bɛ a nankariyara de malahidan olu de bɛ nin fɔ o ka sɔrɔ mɔgɔw ka sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana min ko 195 ye silamɛ ye u bɛ jamana min bɛ wele ko dɔɔni jamana mɔgɔw ka sɔrɔ olu la k'olu yɛrɛ ye ala ye u bɛ ko ala tɛ nin tɛ lajarabi ye ka taa nin jamana in ma nin ye lajarabi de ye ka taa nin jamana in ye nin ye lajarabi ye fana ka taa jamana in ka dɔnnikɛbagaw ma a ka kunu a ka sagi aw yɛrɛ ma a k'a dɔn a bɛ fɛn na mɛ a bɛ fɛn min na tɔw ka jɛ don n'a ma tawhidi sabata ka jamana kɔnɔ n'a ma weleli kɛ tawhidi ka sabata ka jamana kɔnɔ a ka kalanyɔrɔw la a ka jamiyaw la a ka misiriw la a ka bɔlɔnkalan na n'a ma fɛɛrɛ kɛ k'aw cɛsiri ko ɛwa tawhidi de ka faamu a ka jamana kɔnɔ a ka yɛrɛjɛya ni tɛ ɛwa yɛrɛ ɛwa cɛsiri tɔ ka jɛ don dɛ maloya yɛrɛ de don a k'aw bila sitew ka diɲɛ kow ye ko firawuna diinɛ bɛ mali u bɛ mɔgɔ bɛ mali k'olu ye firawuna ye u bɛ ni mɔgɔ bɛ sɔrɔ mali ko ala tɛ nin ye maloya ye ka taa jamana de ma ni lagosi ka taa jamana ma n'a ka diinɛ ni a ka mɔgɔ ɲuman bɛɛ ayiwa n'u ye dɔw fana ye n'u bɛ kuma mali arajow ni fɛnw na silamɛya yɛrɛ de y'an degun sa silamɛya yɛrɛ de y'an degun la hawla wala quwwata illa billah mais mun ye nin se jamana in a bɛ kafiri kalandenya kafiriw ka kalandenya de ye nin lase jamana in ma an'u ka hakilina ani olu de b'a caman kɔrɔ k'o financer e ma u bɛ yɔrɔba minnu dila yan minnu b'a fɔ ala tɛ minnu b'a fɔ n ye firawunu de minnu b'a fɔ ne ye ala de minnu b'a fɔ ne tɛ kurana ne tɛ hadisa ko la aw m'a ye u bɛ baaraba minnu kɛ jamana in kɔnɔ yan u b'a wari bɔ min ka nin yɔrɔbaw jɔ u b'a wari bɔ min balima ala ka hakili ɲuman d'an ma hari maka musirikiw ni maka jahiliw tun b'a dɔn ala bɛ Olu ko ka bato bɛɛ kɛ Ala ye, u ma sɔn o de ma. Mais Maka jahilu min ni kuranaw jiginna u kan, olu b'a dɔn co ko Ala bɛ yen, u b'a dɔn fana ko Ala de kelen pewu ye dali kɛ, ale de hadamaden da, ale de ye sankaba da, ale de ye dugumakolo da, ale de bɛ garijɛgɛli kɛ, ale de bɛ fagali kɛ, ale de bɛ kɛnɛya, ale de b'i lafatu. Maka kafiriw bɛ nin bɛɛ dɔn, u sɔnna nin bɛɛ ma. Mais Ala kelen pewu ka bato, olu ko de la ajala li alihata ilaha wahidan inna haja la shay'un ujab. Ɛ ko Mahamadu kɔni a kɛ ale ye batofɛnw kɛ batofɛn kelen de, Lata ka to yen, wonja ka to yen, Ala kelen pewu ka bato, nin ye kabako ye. Maka kafiriw ma se ka nin yɔrɔnin de faamu. Mais k'a fɔ Ala de ye dali kɛ, Ala de ye fɛn kɛ, ɛ Abu Jahali n'a ka Abu Jahali hali dɔnkɛla ma deli k'a fɔ ko ale ye Ala ye. Abu Jahali ka wusa u ye dɛrɛ, silama tɔgɔ bɛ e la, silamaden de e ye, e bɛ jamana kɔnɔ, jamana min bɛ kɔnte ko ayiwa a 195 ye silama ye, e ko Ala tɛ, e ko e ye Ala ye. Abu Jahali ka wusa e, silama tɔgɔ bɛ e la, nin bɛ lakali cogo di? Jamana ka dɔɔnikɛbagaw, a y'a cɛsiri, a ye jɔ dɛ, a ka minbariw ka baara b'aw bolo dɛ, a ka derisow la baara b'aw bolo dɛ, a ka tawusiriw la baara b'aw bolo dɛ, a ka madarasa kalanyɔrɔw la, a ka jamiyaw la, a ka bɔlɔnkalanw la baara b'aw bolo dɛ, a ye wuli dɛ, a ka Ala ka kɛlɛbantiya sabati, Ala kelen pewu ka bato. Kuranna bɛ tawhidi. Bunkayimu y'o fɔ, n y'o fɔ siɲɛ joli joli, n tɛ fara a kan, n tɛ saga kan. Bunkayimu ko ka taa suratul fatiha fo wannas, a ko kuranna bɛ tawhidi, parce que n'a tɛ tawhidi rububiya f'u ye yɔrɔ dɔ la, a bɛ tawhidi uluhiya f'u ye yɔrɔ dɔ la, ou bien a bɛ tawhidi la asma sifati a b'o f'u ye yɔrɔ dɔ la, ou bien a bɛ tawhidi tigiw sara f'u ye an'u ka fasamantiya, ou bien a bɛ musirikunw ka jangakata fɔ an'u ka juguya, ou bien baara minnu bɛ tawhidi dafa i bolo a b'olu fɔ, ou bien baara minnu bɛ ɛwa musirikiya ɲaga i bolo, min baara minnu b'a to i bɛ kɛ musiriki a b'olu fɔ. Kuranna bɛ tawhidi ka taa a ko fɔ a ko. Hali bi Ala bɛ nin ayaw kalan kuranna kɔnɔ, aw b'a fɔ a sɔnnen bɛ kuranna ma. Ni ayaw filɛ kuranna kɔnɔ, Ala b'a ka sebaaya yira, k'a ka masaya yira, ko ale Ala kelen pewu de ye dali kɛ, k'o bɛ kɛ taamasiyɛn k'a yira aw la ko ale Ala kelen pewu kan ka bato ko. Hali bi aw b'a fɔ aw ye silamadenw ye, aw bɛ silama jamana kan, aw b'a fɔ ko Ala tɛ. Malahidaw bɛ kuma minnu fɔ, olu de bɛ yawa silama jamana denw da la, olu de bɛ jamana ka denw da la, jamana min ye kalan jamana ye. A bɛ lakali cogo di? An b'a fɔ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. O kɔfɛ Ala ko min ayatihi, a bɛ Ala ka taamasiyɛnw la, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Ala y'aw ka furumuso da aw ye ka bɔ aw yɛrɛ la. Ay khalaqa lakum min jinsikum inasa yakuna lakum azwaja, aw yɛrɛ ka nɔɔniya hadamaden, Ala ye muso da ka bɔ aw hadamadenw na k'o kɛ a ka furumusow ye, litaskunu ilayha, pour a ka sabati ka taa musow ma. Kama qala taala, komi ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ, huwa alladhi khalaqa, huwa alladhi khalaqakum min nafsi wahidat, Ala de masa ye n'a y'aw da ka bɔ nin kelen na Adama, wa ja'ala minha zawjaha, a ye o nin kelen a y'a muso da ka bɔ a la, liyaskuna ilayha, pour a ka sabati ka taa muso in ma. Yani bizalika hawa khalaqaha Allahu min Adama min dalihi al-aqsar al-aysar. Bunkasiri ko n'a ye nin kelen furumuso da ka bɔ a la pour a ka sabati ka taama, ko jɔn don? Ko Hawa. Ala ye an ba Hawa da ka bɔ Adama ma, ale b'a fɔ cogo min a ka ɛwa numan galaga min ka surun ka tɛmɛ galagaw tɔw kan. Allahu alam bi. Walau annahu ta'ala jala bani adama kullahum dhukura wa jala inasahum min jinsi akhar, ni Ala tun ye hadamaden bɛɛ kɛ cɛ ye, k'an ka muso bɔ nɔɔniya wɛrɛ la min tɛ hadamaden ye, min khayrihim, min y'an tana ye, imma min jani aw hayawani, a kɛra sa n'a ye an ka musow bɔ, n'a tun y'u bɔ jinɛw de la, u bɛ fɛn ɲɛnamaw tɔ, lama hasala hajali itilafu bainahum. Ni ɲɔgɔn kanu min bɛ hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ, o tun tɛ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔgɔn faamu min filɛ hadamaden n'a ka muso ni ɲɔgɔn cɛ, o tun tɛ sɔrɔ. Lama hasala hajal itilafu bayinahu wa bayina li ajwaz. Ni ɲɔgɔn faamu min filɛ nin ye, ni ɲɔgɔn kanu min filɛ nin ye, o tun tɛ se ka sɔrɔ n'u ka furumusow ni ɲɔgɔn cɛ, n'u tun danna ka bɔ nɔniya wɛrɛ de la. Bal kanat tahasulu nafratun law kanat al-ajwazu min khayri al-jins. Maana min ye awa ka ban ɲɔgɔn ma, ka boli ɲɔgɔn ye, o de bɛ tun bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ka furumusow tun bɔra nɔniya wɛrɛ la min tɛ hadamaden ye. O de y'a to Mamadu Lamini Sinkiti Adwal Bayani ni aya ni a ɲɔgɔnna bɛ suratu Nahali kɔnɔ, o ayaw kosɔn a ko kuma min bɛ fɔ ko hadamaden bɛ jinnamuso furu, a ko a sabatilen tɛ, a ko a sahalen tɛ, a ko hadamaden ni jinna tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma. Ibn Usaymin rahimahullah u bɛɛ y'o de sabati fana, jinna ni hadamaden tɛ se ka furu ɲɔgɔn ma. Ala ye hadamaden furumuso bɔ i yɛrɛ de la. Ayiwa, kuma kuma bɛ fɔ ko karisa jinnamusow tun b'a bolo dɛ, a diɲɛdenw tun, a bɛ kuma fɔta, a si hakika t'a la, a bɛ kuma fɔlen de ye ten, hakika t'a si la, delila t'a si la. U delila ka karamɔgɔ dɔ ɲininka ko jinna hadamaden bɛ se ka jinnamuso furu, a ko ne ma deli ka taa a furu siri la, a ma deli ka kɛ ɲana. Jinna cɛmanni, jinna, hadamaden ni jinna furusiri, a ko ma deli k'a kɛ, a ma deli ka kɛ ɲana. Donc kuma sabatilenw tɛ, jinna ni hadamaden tɛ se ka ɲɔgɔn furu. Summa min tamami rahmatihi bayna bay bi bani adama, o kɔfɛ a bɛ Ala ka nɛɛma timmɛli la hadamadenw kan, an jala ajwajahum min jinsihum, ni a y'a an ka furumusow bɔ an yɛrɛ la. Wa jala bainahum wa bainahunna mawaddata wa hiya almahabbatu. Ka hadamaden cɛ n'a ka muso furumuso, Ala ye ɲɔgɔn kanu don aw ni ɲɔgɔn cɛ, wa rahmata, ka hinna don ani ɲɔgɔn cɛ, wa hiya irqatu. Rahmata mun ye? Dusukun ka hinna. Fa inna rajula yumsiku almar'ata imma li mahabbatihi laha aw rahmati biha. Hadamaden bɛ muso mara ni ko damadɔ ye. Imma i ka furumuso i n'a mara k'a mina, ka mina cogo ɲɛ, i b'a kanu. I y'a kanu, i b'a a mina k'a mara ka mina cogo ɲɛ, ni i ka n'a kanu ye i bolo. Imma i ka furumuso i n'a mina mina cogo ɲuman na k'a mara, n'i bɛ hinɛ a la, parce que i denw b'a dɔn. Bi an yakuna laha minhu waladun aw muhtajatu ilayhi fil infaq. Imma i n'a kanu, n'i bɛ i n'a mara, i n'a a mina, n'i bɛ hinɛ a la, parce que a ye denw sɔrɔ i ye, ou bien i hatagilen bɛ ka taa ma, ou bien i hatagilen bɛ ka taa ma ni nafagatili ye, aw li ulufati bayinahuma, u bɛ deli min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, wa khayri zalika, ani ninnu y'a ɲɔgɔn na. Muso mɔgɔ bɛ furumuso mina ni ninnu na ɲɔgɔn na de. Imma i bɛ muso mina i b'a fɛ, a kanu b'i la, imma i b'a mina i bɛ hinɛ a la, parce que i denw b'aw dɔn, ou bien hatagilen b'a la, a b'i ka nafagatiw di la, a u bɛ deli min b'a ni ɲɔgɔn cɛ, i b'a mina n'o ye. O de y'a to Ala ko inna fi zalika la ayati li qaumin yatafakkaruna. Ayiwa, a ko minnu filɛ ka fɔ nin ayaw kɔnɔ, a ko taamasiyɛnw de bɛ ninnu na mɔgɔw ye dɛ, mɔgɔ minnu bɛ miiri ka taasi. Taamasiyɛn bɛ ninnu na mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu bɛ miiri ka taasi. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ miiri ka taasi, Ala ye ko minnu fɔ nin aya kɔnɔ, ani a y'an ka furumuso minnu ka lahala min fɔ nin aya kɔnɔ, ninnu ye taamasiyɛn k'a yir'i la ko Ala ye se dunkɛ de ye, sebaaya dunkɛ de don. Ayiwa, wajibilen don an ka fana ka kelen pewu bato, an kana foyi fara kan, janko ka nankariya ko a tɛ ye. Jubairu ibn Mut'im, a kafirilama delila ka na Madina, a ko futuri, ale y'a sɔrɔ ciden b'a kɛ ka futuri sali ni sebaw ye. Suratu Tura b'o kalan. Am khuliqu min khayri shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal ard bal la yuqinun. Am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. Jubɛri bunu muti a kafirilama de nana ci dɔ la Madina. A ko futuri salli de ale tɛmɛtɔ a bɛnna ciden ma, bɛ nin aya kalan. A ko sɔɔni kada qalbi an yatira, a ko sɔɔni ale dusukun tun bɛ pa ka bɔ a kɔnɔ tellement que ko in jatigɛ min y'a amina ni limaniya min donna ale dusukun na, aa k'a fɔ tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la, anw minnu bɛ kafiriya la ko ala, ɛwa an bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara ala kan, ou bien minnu b'a fɔ ko ala tɛ, an ma yɛrɛ da danfɛn minnu bɛ yen, anw m'u da, an ma sankaba da, an ma dugukolo da, ɛwa u ma da n'u yɛrɛ ye, ala de y'u da. Han, aw de y'aw yɛrɛ da, ou bien aw de ye danfɛnw da, ou bien aw yɛrɛ de sankaba wolonfila da, aw de ye dugumakolo wolonfila da. Ala ko a bila dankaniya de t'u ye. Am khuliqu min khayri shay am humul khaliqun. Aa, e sɔrɔla, e ye silamɛden ye, silamɛ tɔgɔ bɛ e la, e m'i da i yɛrɛ da, danfɛn minnu bɛ dugu wa diɲɛ kɔnɔ e m'u da, e ma sankaba wolonfila da, e ma dugumakolo wolonfila da, e de bɛ n'a fɔ ko ala tɛ yen, ko ou bien e e ye ala ye. Kafiri ko ko ale dusukun tun bɛ pa ka bɔ a kɔnɔ tuma min ale ye nin aya mɛn. An bɛ ala deli jamanadenw, ala ka hakili de d'u ma, ka hakili ɲuman di mɔgɔw ma jamana in kɔnɔ dɛ. Sinon hakilinaw bɛ jamana in kɔnɔ, u man ɲi hali dɔɔni. Silamɛw k'u seko k'u la dɔrɔn. Donc tuma min nin fɔra, limami Kurtubi ni aya fana a ye mun fɔ ye? A ko tuma min ala ye cɛ da, a ko ala ye fanga sahawa dɔ de cɛ la. A ko o sahawa o bɔyɔrɔ ye mun ye? Muso. A b'a hakɛ to, a ko ni hadamaden ka cɛya wulila, a ko ji dɔ de b'i ka kɔkolo kɔnɔ, o bɛ labɛn, o b'a labɛn ka wuli. Ni o ji in de ma bɔ, ko hadamaden tɛ lafiya. Donc o ji in bɔyɔrɔ sa, ala ye bɔyɔrɔ dɔ dila hadamaden cɛma ye, n'i b'o o ji bɔ, ni ji in bɔra, i bɛ lafiya. K'o yɔrɔ jumɛn ye? A ko muso fana ka musoya yɔrɔ, muso ka musoya yɔrɔ, ko ala y'o da hadamaden cɛma ye. Wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, a y'o fɔ. Ewa o bɛ sura wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min ajwajikum bal antum qawmu adun. Ala y'o fɔ a y'a kuru sura, ewa ewa Lutu ka kisa la. A ko ala ye mun da aw ye, furumuso minnu da aw ye k'u d'aw kama, aw bɛ olu de to yen. Aw ye mɔgɔw de ye, a ye mɔgɔ yadanti de aw ye. Donc a ko hadamaden, ala ye muso ka musoya da hadamaden cɛ de kama. Fanga min b'i la, ni cɛya wulila, ji min bɛ lamaga ka bɔ kɔkolo la, e tɛ se ka lafiya bada fo ala ye muso ka musoya yɔrɔ min dila i ye, fo i ka se o yɔrɔ de ma. Ni kafoɲɔgɔnya kɛra, ko ji in bɛ bɔ, i bɛ lafiya, i bɛ sabati. Liyaskunu ilayhi, i farikolo bɛ sabati o la, i bɛ lafiya. Ayiwa, a ko muso, n'i ka cɛ mako jɔr'i la ni nin ko in ɲɛnabɔli ye, a ko ni cɛ in y'i wele ka taa ni mako ɲɛnabɔli la, ni e banna a bolo, fa in mana atahu fahiya jalimatun, a ko n'i ye cɛ kumantiya o la, a ko i ye tɔɲalikɛla ye. Muso, ni nin ko in naani i cɛ ma, a y'i wele ka taa yɛrɛ ma, ni banna a bolo, i y'a kumantiya la, ko i kɛra tɔɲalikɛla ye. A ye ciden ka hadisaw nati o yɔrɔ la. A ko ciden ko, a ko de y'a to mɛnɛ. N balima, nin sariya dafalen dɔ, wallahi n balimaw, nin kurana n'an tun b'a kalan ni faamu ye, ka hadisaw kalan ni faamu ye, wallahi hadamadenw tun bɛ fɛn caman faamu. Mais an ka don jamana in kɔnɔ, lagosili tɛ dɛ. Kurana tawusiri cogo minnu b'an bolo, o tɛ se ka ala yira mɔgɔ la, o tɛ se ka mɔgɔ lafaamu koyi. Ɛ, sunkalo la, kurana jigi sunkalo kɔnɔ, hiji fila don o don, e bɛ ala dɔn o la cogo di? E bɛ tawhid rububiya dɔn o la cogo di? E bɛ tawhid uluhiya dɔn o la cogo di? Tawhid lasma sifat, e b'o dɔn cogo di? Kiiriw bɛ dɔn cogo di? Al-amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, o bɛ dɔn cogo di? Fo kuranna ka kalan kalancogo ɲuman de la a ka lafaamu, cidenw ka hadisa ka kalan kalancogo ka lafaamu. A ko de y'a to ciden ko walladhi nafsi biyadihi, imamu Qurtubi a ko de y'a to ciden ko n kalina ni masa ni bɛ masa min bolo, ma min rajulin yad'u imratahu ila firashihi fataba alayhi illa kana alladhi fi samai saqita alayha hatta yardaniha. A ko nin de y'a to ciden ko n kalina ni masa ni bɛ masa min bolo, cɛ o cɛ n'a y'a ka muso wele ka n'a ka dilan ma, ni muso in banna cɛ in bolo, ko muso si t'o kɛ fo masa min bɛ sanfɛ a bɛ dimi muso in kɔrɔ fo ka taa i cɛ jɛ i kɔrɔ. A ko de y'a to ciden ye nin fɔ. A ko na cogo wɛrɛ la, a ko ciden ko muso o muso na cogo wɛrɛ la, ija da rajulu imratahu ila firashihi falam tatihi fabata qadibana alayha lanatiha almalaikatu hatta tusbiha. A ko na cogo wɛrɛ la, ciden ko muso n'a y'a cɛ wele ka n'a ka dilan ma, wa cɛ n'a y'a ka muso wele ka n'a ka dilan ma, ni muso in banna a bolo, fabata qadibana alayha, ni cɛ in sira n'a dimilen b'a ka muso kɔrɔ, lanatuha almalaikatu hatta tusbiha, ko malikaw de bɛ muso in danga fo ka taa dugu jɛ. Intahi min kalami Qurtubi. Qurtubi ka tafsiri banna ye, n y'a ka tafsiri min ta. Donc n ye hadisa wɛrɛ min fara ka ciden ko ija da rajulu zawjatahu, o tɛ Qurtubi kɔnɔ, ija da rajulu zawjatahu li hajatihi, ciden ko cɛ n'a y'a ka muso wele ka na ka haju ma, falitatihi wa in kanat ala tanur, ko i kana i cɛ ma hari n'i bɛ gabugu de kɔnɔ i bɛ tobili kɛ, ni cɛ ka mako jɔr'i ma i wele n'a ma. Ija batatil maratu, ciden ko ni muso sira hajiratan firasa jawjaha, ni a diminen bɛ a ka muso ɛwa cɛ ka dilan na, lanatiha almalaikatu hatta tusbiha, malikaw b'a danga fo ka taa dugu jɛ. Balimaw, an ka kuranna faamu dɛ. Ni ala ye cɛ a y'i muso da ka bɔ e de la, e ka hakili sigi yɔrɔ ani ka lafiya yɔrɔ, i muso de don koyi, i muso de don. Donc muso ka nin faamu cɛw ye, an m'a fɔ ni darura bɛ muso min na, an m'o fɔ. Ani cɛ fana ni yɛrɛ y'a dɔn darura bɛ muso ka degun b'a kan, an m'o fɔ dɛ. Mais ni o tɛ, darura t'i la, i cɛ mako jɔr'i ma, parce que ala ye yɔrɔ min da cɛ ka lafiya yɔrɔ ye ani a ka sabati yɔrɔ, ni a farikolo bɛ lafiya, fanga min b'a la, sawa min b'a la, n'a wulila farikolo lafiya yɔrɔ kɛra e de. Kurutubi ko ni e banna bolo o la, a ko i y'a tɔɲɔ dɛ. A bɛ degun min lase cɛ ma, ala yɛrɛ de b'a dɔn. Komi an tɛ an da dɔ bɛɛ la ko an bɛ o bɛ fɛn kɛ, mais n'an nana o yɔrɔ la tafsiriw la, ni tafsirikɛlaw ye kɔɔriya kɛ ka t'u ma, an fana bɛ o ka kɔɔriya in yira k'a fɔ an kan janto an yɛrɛ la. Ala ma foyi kɛ gansan, ciden ma ka hadisaw fɔ fu tɛ fana, fɔ kun de b'o la, kɔrɔ de b'o la, maana de b'o la, ayaw b'o cogo la. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. يقول تعالى ألا بافو مسامين كورتالينو ومن آيات قدرته العظيمة أبي ألا كتامان شولا أكاشيبا يا بين راليلا خلق السماوات والأرض ni ala ye sankaba wolonfila dan ka dugumakolo wolonfila dan, o de y'a to a ko min ayatihi a bɛ ala ka taamasiyɛnw la minnu bɛ ala ka sebaaya yira an na n'a ka masaya ani ka wajibi an kan ka kelen pewu bato, an kana foyi fara kan. Khalqu samawati wal ardi, Sankaba wolonfila dali ani dugumakolo wolonfila dali. Ay khalqu samawati fi irtifaiha wa intisaiha wa suqufiha wa ajramiha wa suqufi ajramiha. Sankaba wolonfila dali, sankaba in kɔrɔtali ka da ka kɔrɔta ka yiriwa ani ka min ye a fari ka giriya, min ye ayiwa a peseri ka giriya, o de ye o suqufi ajramiha wa jaharati kawakibiha, ani n'a ka dɔlɔ minnu bɛ a kɔnɔ n'o b'a cɛɲi, o nujumuha sawabit wa sayarat, a n'a ka dɔlɔ minnu sabatilen don ani dɔlɔ minnu bɛ sanfɛ n'u bɛ boli, wal ard ani dugukolo dalen, wa inqifadiha ani dugukolo in majigilen, wa kasafatiha n'a giriya, wa ma fiha min aljibali wa awdiyati ani kulu minnu bɛ dugukolo in fana kan, ani ayiwa dingɛ minnu bɛ dugukolo in kan, wa bihari ani baji minnu bɛ dugukolo in kan, wa kifari ani kungo kɔnɔba minnu bɛ dugukolo in kan, wa hayawani wa asijari ani fɛn ɲɛnamaw ni yiriw. Balima taamasiyɛn bɛ ninnu da dɛ. O de y'a to an ko Abu Hanifa ko don dɔ la, dɔw nana ko mun b'a dɔn an bɛ Ala dɔn. Abu Hanifa ko n t'o ye dɛ, n b'a fɛ ka miiri fɛn dɔ la, k'o ye mun ye? A ko bato de filɛ baji ka bato in a falen minan mɔgɔ t'a kɔnɔ, a yɛrɛ de bɛ boli n'a yɛrɛ ye, a bɛna bato gare la, a b'a ka minan desarase n'a yɛrɛ ye ka sagi k'a yɛrɛ fa minan la ka taa, mɔgɔ t'a a kɔnɔ. E cɛ in ko Abu Hanifa, o bɛ se, Abu Hanifa ma o bɛ se ka kɛ cogo di? Aa, ko e ma se ka don e ka hakili la. Sankaba wolonfila filɛ, dugumakolo wolonfila filɛ, yiriw filɛ, baji filɛ, a jikulu bɛ ɲɔgɔn gosi gosi, ne filɛ, e filɛ, anw bɛ se ka kɛ n'an yɛrɛ cogo di ni danmasa t'an na wa? A ko la ilaha illallah. Ni dɔnnikɛbaaw ma tawhidi sabati dugukolo bɛ, u bɛ baara la wa? Ni Ala kelen pewu ma bato dugukolo, an tɛ baara la wa? Ciden bɛ cira de, ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. N ka mɔgɔw, a ye Ala kelen pewu bato, bato fɛn wɛrɛ sin t'aw bolo ni Ala kelen pewu tɛ. Ciden bɛ cira ni nin de, min awwalihim ila akhirihim, ka t'o fɔlɔ fo laban. Tawhidi, Ala kelen pewu ka bato ka dugukolo kan. Wa qawluhu ta'ala, ni Ala ko ikhtilafu alsinatikum, ani aw yɛrɛ ka nɛnw n bɔlen ɲɔgɔn kɔrɔ, taamasiyɛn b'o la dɛ, yani luqat kaw fa haula bi luqati al-arab, i bɛ nin sɔrɔ ale bɛ arabu kan de fɔ. Wa haula tataru, kabila dɔ bɛ yen u b'a fɔ tataru, o bɛ olu kan fɔ. Wa haula tukuriru, u b'a fɔ minnu ma kiridenw, dɔw bɛ yen u b'u kan de fɔ. Wa haula habasatu, dɔw bɛ olu ye habasankaw de ye, olu bɛ habasa kan de fɔ. Wa haula hunud, dɔw bɛ olu ye ɛndiw de, u bɛ ɛndi kan de fɔ. Wa haula ajam, dɔw ye farafinw de minnu tɛ arabu ye. Wa haula sakaliyatu, o fana y'o damana kabila de, olu b'o kan de fɔ. Wa haula kajaru, o fana ye kabila de, olu b'o kan de fɔ. Wa haula armanu, o fana ye o kabila de, u b'o kan de fɔ. Wa haula akiradu, ninnu fana kiridenw, u bɛ kiridi kan de fɔ. Ila khayri zalik, komi n'anw b'a fɔ bamanankan, fulankan, marakakan, dɔgɔnɔkan, a ka ca. Bal kanw dɔ bɛ yen, kabila kelen ka kanw dɔ bɛ yen, a bɛ kan 40 bɔ, si tɛ si t'a mɛn. Kabila kelen kanw dɔ bɛ yen, u ka kanw bɛ kan 40 bɔ. Dɔw bɛ dɔ ta mɛn, i bɛ dɔw ta i tɛ foyi m'a la, dɔw ta i bɛ yɔrɔ dɔ mɛn, yɔrɔ dɔ a bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Ɛ, hali maraka kan filɛ kɛ, minɛnw dɔ tɔgɔ la an bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, kumaw dɔ fɔ cogo la an bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, a bɛ maraka kan. He n balimaw, jɔn ye nin kɛ dɛ? Naloma de bɛ na diɲɛ kɔnɔ ko hali bi aw bɛɛ fɔ k'aw ye Ala ye, ko Ala tɛ yen. E t'i ka kuma bɔ yɔrɔ yɛrɛ dɔn. Nɛn b'i da kɔnɔ, kolo t'a la, foyi t'a la, kuma in bɛ bɔ i nɛn sanfɛ de wa, a bɛ bɔ a duguma, a bɛ bɔ ayiwa a kun de la, i t'o dɔn. I bɛ fiɲɛ sama, i b'a bila, i tɛ bɔ a kalama, i bɛ ninakili, i tɛ bɔ a kalama. Tilew b'i la, i bɛ mɛnni kɛ, ɲɛw b'u la, i bɛ yeli kɛ, bolow b'u la, wisi t'u kɔnɔ, i b'a kuru, i b'a bila, senw b'o cogo la. A sufɛ kelen kelen ni bana y'a sɔrɔ, i bɛ Ala kali. Ewa tɔɔrɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ni sufɛ bana tɛ. Ni jan dimi y'i minɛ, i bɛ Ala kali, ɲa nɛɛma de ka bon n'a bɛɛ. Ni le tilo dimi y'i minɛ, i bɛ Ala kali, tilo dimi ka jugu n'a bɛɛ. Ni sen de y'i sɔrɔ, o cogo kelen de don. Hari bi e de bɛna ko Ala tɛ, ko kafiri, ewa kafiri sira, ko Firawuna ka sira, k'aw ye Firawuna ye. Mɔgɔw bɛ sɔrɔ, o b'a o fana ɲagaw bolo, kumakɛlaw n'o sɔrɔ, sabalikɛlaw n'o sɔrɔ, k'o fana ɲagaw bolo, k'aw bilasira ko laïcité de, ko bɛɛ n'i ka faamu, ko bɛɛ n'i ka min ka di min ye bɛ ko kɛ ye diɲɛ kɔnɔ. Mais ni malakumatu ɲani ma, ha, bɛɛ ta ka fɔ, bɛɛ ta ka kɛ t'o yɔrɔ la koyi. Ni malakumatu nana ko laïcité de don, ne tɛ taa. Malien démocrate de, ne nin tɛ bɔ koyi, a man di ne ye sisan nin ka bɔ, laïcité de don. O fɔ malakumatu ye kɛ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Munkasiru ko wa ila khayri dhalika mimma la ya'lamuhu illa Allah, ka taa ninnu n'a ɲɔgɔnnaw minnu ni mɔgɔ si t'a dɔn ni Ala tɛ. K'anw yɛrɛ da, kabilaw da, k'anw bɔlen ɲɔgɔn kɔrɔ, mɔgɔ si t'a dan dɔn ni Ala kelen pewu yɛrɛ tɛ. Illa Allah taala min ikhtilafi luqati bani adama, hadamadenw ka kanw bɔlen ɲɔgɔn kɔrɔ, mɔgɔ si t'a dan dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. Wa ikhtilafi alwanihim, ani hadamadenw ka nɔɔniya bɔlen ɲɔgɔn kɔrɔ. Wa hiya hulahum, o y'u ka dancogo cɛɲi ye. Fa jamiu ahli al-ardi, dugukolo dunkɛ bɛɛ, bali ahlu duniya, diɲɛ dunkɛ bɛɛ, mujjo khalaqa Allahu adama ila qiyami saat, depuis Ala ye Adama da fo ka taa diɲɛ wuli, ka taa kiyama jɔ, kullu lahu aynayni wa hajibayni, hadamaden kelen kelen bɛɛ ɲakisɛ fila b'i la. Ɲa ewa ewa hajibu ye mun ye? I ka ɲa sanfɛla, hajibayni, o fila b'i la. Wa anfu, hadamaden kelen kelen bɛ nun b'i la. Wa jabinu, hadamaden kelen kelen bɛ ten b'i la. Wa famu, hadamaden kelen kelen bɛ da b'i la. Wa khaddani, hadamaden kelen kelen taman fila b'i la. Walaysa yusbihu wahidu minhum al-akhara, awa mɔgɔ si ta ni mɔgɔ si ta tɛ kɛlɛ kɛ. Allahu akbar. N'u ko karisa a ɲɛw ni karisa ɲɛ bɔlen don cogo cogo, différence bɛ yen. Karisa ni karisa tulo bɔlen don, différence bɛ yen. Yɔrɔnin kɔni dɔ bɛ yen, u tɛ kelen ye. Wala kala karisa da ni karisa da ye kelen ye, dɔ différence dɔ bɛ. Karisa nun ni karisa nun ye kelen ye, différence dɔ bɛ. Laysa yusbihu wahidu minhum al-akhara, si ni si tɛ kelen ye. Bal la budda an yufariqahu bi shay'in min as-samti aw li hay'ati aw li kalami. N'u ko karisa ni karisa bɔlen, u bɔra ɲɔgɔn, u ye kelen ye cogo cogo, bɔlen don cogo cogo, a ko i bɛ différence dɔ sɔrɔ yen. U ma u ka da deli, i b'a sɔrɔ karisa ka kuma man ca ka tɛmɛ karisa kan. I ma u ka lahala la, u tɛ kelen ye. U ma u ka kuma cogo tɛ kelen ye, u ka voix tɛ kelen ye. Jahiran kana aw batina, jahiran kana aw khafiya, maana o différence kɛra bangalen don sa, o différence kɛra dogolen don, i b'a sɔrɔ aw tɛ kelen ye cogo dɔ kɔni la. Yajharu inda ta'ammul kullu wajhin minhum usulubi bi jatihi. Donc n'i ye jateminɛ ko n'u ko karisa ni karisa bɔlen don cogo cogo, a ko n'i ye jateminɛ kɛ kosɛbɛ kɔni, ayiwa a bɛ bangeya kɔni ko différence dɔ kɔni bɛ yen. A kɛra sa différence bangalen don, ou dogolen don, u tɛ kelen ye cogoya bɛɛ kɔni la. Minhum usulubu bi jatihi wa hayatihi la tusbihu ukhra. Hadamaden kelen kelen bɛ yen, ayiwa a ka jati cogo, a ka lahala cogo, i b'a sɔrɔ ni dɔ in tɛ kelen ye. Walau tawafaqa jama'atu fi sifati min jamali aw qubhi, a ko ni mɔgɔw dɔ kɛra kelen ye, hali ni jamakulu mɔgɔw dɔ kɛra kelen ye mankutu la, cɛɲi la, ayiwa cɛjuguya la, la budda min fariqi bayna kullu wahidi minhum wa bayna al-akhiri. La budda ko i bɛ faraku dɔ sɔrɔ, i bɛ différence dɔ sɔrɔ, différence min b'a yira ko u bɔlen de ɲɔgɔn, u bɔlen de ɲɔgɔn na nin yɔrɔ ye. Inna fi dhalika laayati lil alimina. Mais Ala ye mun fɔ yan? Tuma min a ye nin taamasiyɛnw fɔ, a ye mun fɔ? A ye mun tugu a kan? A ko inna fi jalika, Ala ko a bɛ nin na, laayati taamasiyɛn caman de bɛ nin na jɔnw ye? Lil alimina, dɔnni kɛbagaw. E naloma bilalen jahili, o bɛ se ka ninnu dɔn wa? Malahida naloma bilalen jahili, wariw dira a ma, a b'a kɛ k'a ka halaki wariw dun, a b'a kɛ ka wariw dun minnu b'a lase jahanaba ma, o bɛ se ka ninnu dɔn wa? Ala ko inna fi jalika laayati lil alimina, taamasiyɛn bɛ ninnu na mɔgɔ de ye, mɔgɔ minnu ye dɔnnikɛbagaw ye. O kɔfɛ Ala ko pour ka aya dafa, wa min ayatihi manamukum billayli, a bɛ Ala ka taamasiyɛnw la minnu bɛ Ala ka sebaaya yira o la ani k'a wajibiya ka k'Ala kelen pewu bato, a bɛ sunɔgɔ min kɛ sufɛla la, wa nahari, ani a bɛ sunɔgɔ min kɛ tilefɛla la, wa bitighaukum min fadlihi, ani ni Ala b'aw kunu a bɛ jɛnsɛn dugukolo kan ni a bɛ Ala ka fasamantɛ ɲini min na. Dɔw ye minizew ye, dɔw ye kɔmarasaw ye, dɔw bɛ fanga baara de kɛ, dɔw ta ye mɔgɔlakalaw de, karamɔgɔyaw de, u b'u ka balo sɔrɔ cogo min. Nin bɛɛ Ala ka fasamantiya ye. Ayi minal ayati ma jala lahu min sifati nawmi fi layli wan nahari, a bɛ Ala ka taamasiyɛnw la sufɛla sunɔgɔ lahala ani tilefɛla sunɔgɔ, fihi tahasulu rahatun wa sukunu al harakati. Ni hadamaden sinɔgɔra sisan, i bɛ lafiya de sɔrɔ, i bɛ sabati de, i tun bɛ lamaga min na, lamaga in bɛ sabati. Wa jahabul alkalali wa taabi, lafu min tun b'i farikolo la ani sɛgɛn min tun b'i farikolo la, ni sinɔgɔra i wuli dɔrɔn a bɛ taa. Wa ja'ala lakum al-intisara wa sa'i fil asbab wal asfar fi nahari. Ayiwa, Ala y'a k'aw ye fana n'a bɛ cari dugukolo kan, a bɛ taama dugukolo kan, fil asbabi, ka taama sababu minnu ni Ala y'u ladaga aw ye, ani ka taama fi nahari, ewa tilefɛla la n'a bɛ Ala ka garijɛgɛ ɲini. Wa haja diddu nawmi, nin ye sinɔgɔ tana de. Ni hadamaden sinɔgɔra dɔrɔn, donc o ye de i ma fantilen de, i ka lamaga bɛɛ de bɛ jɔ. Mais ni wulila dɔrɔn, lamaga daminɛna, o ye ka cari dugukolo kan, ka taama dugukolo kan, k'Ala ka fasamantɛ ɲini. O de y'a to a ko inna fi jalika la ayati liqawmi yasma'un. I ye nin yɔrɔ ye, yasma'un kɔrɔ ye mun ye? Yawuna, mɔgɔ minnu fana bɛ kuma mɛn, ka kuma mɛn, ka lamɛn, ka tanga, ka lamɛn ni hakili ye. Mais minnu bɛ kuma lamɛn fana ni ŋaniya jugu de ani hakilina jugu, o fana tɛ se ka ninnu faamu koyi. Min bɛ Ala ka kuma lamɛn ni faamu ɲini ye, min bɛ Ala ka kuma lamɛn k'a lamɛn pour n b'a kɛ ka min mɛn, n k'a tanga k'a mara, n ka baara kɛ n'a ye. Inna fi jalika layati liqawmi yasma'un yawun, taamasiyɛn bɛ nin na, taamasiyɛn caman de bɛ ninnu na mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu bɛ kuma tanga ka kɔlɔsi, n'u bɛ kuma kɔrɔ dɔn. Lamɛnnikɛbaga caman fana bɛ, a tɛ kuma kɔrɔ dɔn dɛ. O de y'a to ciden ko rubba mubalagh, rubba mubalagh aw a min sami fali ala faliyablugu shahidu minkum alqaib. Don dɔ la ciden ye kutuba kalan. Ayiwa, a ko minnu bɛ yen ni kutuba kalanna u ɲɛ na, minnu tɛ, a ye kutuba lase u ma. A ko a ka ca i bɛ kuma ta k'a lase mɔgɔ dɔ ma, ale bɛ kuma in faamu ka tanga ka tɛmɛ e min y'a mɛn. Rubba mubalagh aw a min sami, a ka ca kuma bɛ ta k'a se mɔgɔ dɔ ma, a b'a faamu ka tɛmɛ min y'a lamɛn. N ko dɔw bɛ ayiwa tawusiru dɔ lamɛn, u bɛ hadisaw dɔ kɔrɔ lamɛn, u bɛ dɔnnikɛba dɔ lamɛn, u bɛ taa ka kuma lakali dɔ ye ni ŋaniya jugu ye. A tigi b'a fɔ a ma o yɔrɔnin kelen, i m'a ka kuma faamu, e m'a ka kuma faamu, ou bien i m'a lamɛn ni hakili ye. Ne y'a ka kuma bɛɛ lamɛn o, a m'a fɔ ten, a y'a fɔ ten dɛ. Ayiwa, a ye min fɔ fana tiɲɛ de don, o bɛ kɛ o bɛ tɛ kɛ. E taara kuma in ɲɔni ka k'a ɲu ka taa fɔ ale min ye, ale ye kuma in faamu, ale bɛ kuma in faamu k'a kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ e yɛrɛ min y'a mɛn. Parce que e m'a lamɛn ni hakili ɲuman ye o, e m'a lamɛn ni ŋaniya ɲuman ye, o m'a lamɛn ni ŋaniya ɲuman ye, i tɛna faamu. Mais n'i ye kuma faamu, kuma lamɛn pour i ka faamu, donc kuma fɔta b'o tigi de nafa. O de y'a to ko liqawmi yasma'una, Ala k'an kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ Ala ka kuma mɛn ka faamu ka baara kɛ n'a ye. Ala k'an kɛ mɔgɔ ye minnu bɛ ciden ka kumaw mɛn k'u faamu ka baara kɛ n'u ye. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. سورة الروم آية 17. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1446, saharu jumadal ula, min ye hijiriya san kalo duurunan, bi su in bɛ kɛ o fɔlɔ ye. Miladi nasaraw ka jate 2024 san kalo 11na, bi su in bɛ kɛ o sabanan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Rajak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون إلى آخر الآيات. هذا تسبيح منه تعالى لنفسه المقدسة. Nin ye subhanallahi fɔ ye ka bɔ Ala fɛ ya. وإرشاد لعباده إلى تسبيح وتحميده, ani n'a b'a ka jɔnw fana bilasira ko an ka la subhanallahi fɔ, an ka tanu في هذه الأوقات المتعاقبة, nin wagatiw la, wagati minnu bɛ ɲɔgɔn falen falen, komi wagati minnu bɛ aya kɔnɔ. دالة على كمال قدرته وعظيم سلطانه, wagati minnu n'u bɛ an kanda ka taa Ala ka sebaya ma, a n'a ka masaya bonyali. عند المساء وهو إقبال الليل بظلامه, ko an ka la subhanalahi fɔ wulafɛla wagati, wagati min ni su bɛ ɲɛsin n'a ka dibi ye. وعند الصباح وهو إسفار النهار عن ضيائه, ani sɔgɔma wagati, wagati min ni sɔgɔma fana n'a b'a a ka yeelen bɔ, ko an ka la subhanallahi fɔ nin wagatiw la. O de y'a to Ala ko fa subhanallahi, seniya bɛ Ala ye, حين تمسون, wagati min n'a bɛ don wulafɛla la, وحين تصبحون, ani wagati bɛ n'a bɛ don sɔgɔmada la. Alimamu Qurtubi a ko kuma saba bɛ nin na dɔɔnikɛbagaw bolo. Kuma fɔlɔ laɲini ye mun ye? Sɔgɔma, Ala y'a ɲamariya an ka Ala subhanalahi fɔ wula fɛ, an ka Ala subhanalahi fɔ sɔgɔma. Nin ye tafsirila fɔlɔw u ka tafsiri ye. Kuma filanatigiw ko aya laɲini ye mun ye? Ko salli kɔnɔnaw la, k'an to salli kɔnɔ, an ka Ala subhanalahi fɔ, k'an to salli kɔnɔ, an ka Ala tanu, ko hadamaden bɛ subhanalahi fɔ minnu kɛ salli kɔnɔ, i bɛ tanuni minnu kɛ salli kɔnɔ, ko laɲini ye o de ye. Kuma sabanatigiw ko a ye nin aya kɔ a ye kɔrɔya kɛ ka taa farida saliw wagatiw de ma, komi n'o ɲɔgɔnna ma fulana ka bɔ Ibuna Abasi bolo, ko aya in kɔrɔya, a ye kɔrɔya kɛ ka taa awa farida saliw wagatiw de ma, komi tafsiru bɛna kuma o kan tuma min. Ala ye nin sumaralen fɔ, summa itarada bihamdihi munasabata litasbihi wa huwa tahmid. O kɔfɛ, Ala nana a ka tanuni fana balami kuma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, a ka tanu fana subahanallahi fo in kɔfɛ, an k'a fɔ subahanallahi wa bihamdihi. O de y'a to hadisa dɔ nana, ciden ko ni mɔgɔ min ko wula fɛ subahanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, a ko n'i y'a fɔ siɲɛ 100, hari n'i ka junubu mise bɛ komi ji kanka de, Ala b'a yafi ye. Na cogo dɔ la, ni mɔgɔ min ye subahanallahi wa bihamdi, n'i y'a fɔ, mɔgɔ si ni baraji tɛ ɲa kiyama don min baraji b'i ta bɔ, fo ni mɔgɔ min y'a fɔ ka caya ka tɛmɛ i ta kan. Hadisa wɛrɛ nana, subhanallah, a ko kalimatani khafifatani ala lisani habibatani ila rahmani saqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Ciden ko kuma fila bɛ, kuma fila in ka nɔgɔ, fɔli ka nɔgɔ nɛn kan, kuma fila in ka di Ala ye, kuma fila in ka girin i ka baara mijani kɔnɔ. O ye kuma fila jumɛn ye? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. O de y'a to faqala, Ala ko walahul hamdu fi samawati wal ard, tanu bɛ Ala ye sankaba 7 la, tanu bɛ Ala ye dugumakolo 7 la. Ayi huwa almahamudu ala ma khalaqa fi samawati wal ardi. Ala de tanunen don, a ye danfɛn minnu da sankaba 7 la, tanunen don o kan. A ye danfɛn minnu da dugumakolo fana la, tanunen b'o o kan. Summa qala taala, o kɔfɛ Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, wa ashiya, ani wulafɛla wagati, wa hina wa ashiya, ani sufɛla wagati, wa hina tujhiruna, ani wagati min n'a bɛ don tilegan kɔnɔ. Fal isa'u huwa shiddatu jalam ashiya. Ilisa'u kɔrɔ mun ye? Ni su dibi giriyara wagati min de, su kɔnɔna. Walijiharu quwwatu diya'i. Walijiharu, jiharu ye mun ye? Ni ɛwa yeele bɔra kosɛbɛ. Fa subhana khaliqu haja wa haja, seniya bɛ masa ye, masa min ye dibi in da ka yeele in da. Faliqul isbahi, Ala de bɛ dugu jɛ. Wa jailu layl sakana, Ala bɛ sufɛla fana kɛ sabati yɔrɔ ye ni hadamadenw bɛ sabata kɔnɔ.